ko dugawu ko ali bi ku ka tanai o kan ko do ko o fara wati kelena munya mayan buri ame fuli tani ka mayan buri ni ka asekere ni wati na nanya le fu e transport amel ka fa na ko akara fama ye ana an kuntun na nyona ale be Italy ni wati na transport amel ame fuli tani ku usekere tabarikala badama MTM amba afenefu kosobe Abu Sabna Jara Sradantama amba adabo Benata amba mbolo do somare na kuna fondi seben fola munamba ta o de nouvelle horizon mamu kumalndo akona o de toguna atrawule toguna atrawule abenata ni ya mekwayen de mekanga wora fra ibeta soro munya akunya mfa obi ira bulo o stratigare la munya sido mako nin kelemme ka sigi belebele do ninku obuluda sigi munna benake munya décembre kolo kleta ane fla sigi ni mafli akana ke akana ko fe o stratégie de la ya layini ka fa ko munye o sigi konna la ko munye décision belebele ko ni minata akonna la kanya shi munye anga jamana en koni o ma o stratégie la jakulu mumbe nanka mako mouvement yira wala debbo sur le rempart na ko fora ate ben le cerveau atale na ka mako fawa ani parti politique munumbe ni wati na nu ne transition fanga mirna ta nu wakilna taw yekleye aka jafoka ta fara munye dine tonka ani association so chama ibe na ka fa ko nu bala jele ne keleme wati na ku bene disi koni ninka asibe korda munye communauté internationale disi koni ula o stratégie la o keleme ka wulika jodo koni ko obla senga wulika jo munna benna ke munye boulevard de l'indépendance la ka damina nin kalo incletan tani kele ninga ta abla ata ane flala fatige ba fola munye toguna atrawole akosika ta langa jamana abe gele koni aba akonna ula ore kama munye mouvement ira wala debout sur le rempart ane parti politique munu farala nyanga fokata fara munye dina jakulu doka ani association chama yesigi belebele do konike sigi munna kera munye kuna fondi kene tenen do no bena décembre kala kli woroma munye bourse de travail o konna ula sigi konna la mirina ni aklina tamumbula ni watina yo sebe ko shele ni ganyeshi jamana kona don koni oma fatriga baga fola ako sigi konna la ibe na ka foko ni njekulu munu faralo nyanga ni watina ku betranso fanga koni ka ademe sigi konna la yaira ka foko munye sido be na mirina ni aklina mutamta kwanga la beso nu ukaklina ta nutinya taliko ukana soro ansebe ko labena o stratégie la ibe na ka foko ni njekulu nunu ku be wele bla mali dembela jelema mama de be ka foko ebe region konna la cercle ala kera munye dugudawye imana ke ali jamana koka ko bela jilenka wuli ka joke nala de décembre kala kletan irana atani kele ni kana bla ata ane flala sam bafla ane sam mugo ani kele kanga dusmakashi ninka asebe ko ira ninka nyashi munye sido mauka mirina mundu na taka jamana sekare ka ira sida wala ka foko munye jamana ko atate ka ira communauté internationale la ka foko mali na manya ka foko akungangu kuma be fo ko amali don ira ko anda de be dola ja kuyani fi fatriga baga fola ko ni jekulu munu farlo nyanga nam ko move mayra wala debu sur landa part ani politique ton jekulu chama ko nimbe muye ko ina ko imbe wati munen na foko bi wala sa o baro be sika time ku be wala bla mal dem bela dilema ikera muye region ko na wo ikera muye cercle kono ko bela dilenka bod jeu kalo décembre kalo le temps tani kelen atani fla imana ke jamana fa o fa bela dilenki ka dusma kashi ninka asro ko ira nyashi munye sido mawbe na aklin tani mirina tamta ka jeshi munye anga jamana fa ma ko ninko uma wataga baga fola munye sigi ko nala sigi munna kera muye décembre kalo kli woro kinna munye kuna fondilo le wole ku fela taw ko ninko o sebe ko shele wataga ba munye toguna atrawole sigi ko nala munye mamunu men jakulu nyama mamunu meka ni mirina tata anyashi munye sido ma kaira ka fo o sigata la ali mamunu fana be ni watina ku irabe jamana ko nala parti politique ma bola société civile bola olu bela jelen kelemen wara dabaye kanyashi munye fanga ko ninko oma malikura ku te feka amma uklola tukashila ko ni sigi munabe na ke malido mena boku ko dusuma kashi muida juin et décembre kala kletan tani kele ata ane fla ko naka sababu ya alolu politique ma una donc afa ko munye jama ko ninko abe transition ko ninko bolo ambu ko atriba ka fola ako munye jekulu nuni yaira ka fa ko munye bamako ko anta ko be damine munye boulevard de l'indépendance la les saba
kile saba an bɛ taa an sigi juma don n'o bɛnna décembre kalo tile 10 ma samedi 11 mun ye dimanche 12 ko an bɛna taa an sigi mun ye boulevard de l'indépendance o kɔnɔ la mun ye sidaw maaw u bɛna ɲangili mun ta ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ u kana sɔrɔ ko mun ye an labɛnnen kɔni ko o don o siratigɛ la ko wele bɛ bila maliden bɛɛ lajɛlen kɔni i ma i mana kɛ diɲɛ fa o fa i k'a bila i kun na ko décembre kalo tile 10 11 12 ko bɛɛ ko a bɛ dugu la dɛ wa dugu yɛrɛ fana ko a bɛ kola Patrick b'a ka fɔ la mun ye Toguna a Traoré a ko mun ye maa ninnu u ko u kɔngɔma ka CEDEAO kɔni ka décision ni ka a sɛbɛkɔrɔ makɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ olu y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ye siga tɛ fɛn mun na ko Faransi ka baarakɛminɛn de don wa k'a fɔ k'u bɛ n'u ka ŋaniya mun b'u la ka ɲɛsin jamana in ma ka n'o tɛntɛn an kun ko fɛn do ko malidenw ko an tɛna jɛ n'a ye bi wa an tɛna jɛ n'a ye sini ko waati sera ko malidenw ko an yɛrɛ k'an ka jamana in ni ka a ta an tɛgɛ o la ko CEDEAO u k'a dɔn k'a fɔ ni Faransi kɛlen bɛ k'u pompe ka ɲɛsin an ka jamana in kɔni ma k'a fɔ k'u bɛna miirina ni hakilinaba minnu ta hakilina jugu ninnu miirina jugu ninnu ka ɲɛsin an ka jamana ma ko waati ka kɛ waati ye malidenw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ŋaniya k'a yira k'a fɔ ko min y'an ka transition fanga ninnu ye ko an b'u kɔ finiba fo nɛrɛbɔ ko miliyɔnba ka woda fasiri don an y'a sama sɔgɔmada na ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la Toguna a Traoré ale kalimkalatigi bonya o b'a la bide kɛra k'a fɔ n'i ye nouvelle horizon n'i y'a bila ne b'a sama ka gɛrɛna Alpha So ale ka sɛbɛn don Alpha So a kumana koyi a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Antonio Guterres ye n'i ka dɔn k'a fɔ o ye Nations Unies ɲɛma don diɲɛ seleke naani tɔnba o ɲɛma ni o ye Antonio Guterres ye a y'a jira k'a fɔ ko u na dɛmɛ ta ka dɛmɛ ani dɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ k'o ta ka an ka Mali jamana in k'a sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ juma don waleya cɛjugu min ni a kɛra an ka jamana a kɔrɔfɛ bolo la camanjɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnɲana dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Songo k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a taara ka yenkaw sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko Antonio Guterres ko a k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali i ka dɔn k'a fɔ ko u na an dɛmɛ koyi parce que ka fɔlɔ ni o ye Alpha So ye Alpha So a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana ni o ye Mali jamana ye a camanjɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnɲana a k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya ko a taa mɛ ka yenkaw sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko jumadon ni o tɛmɛ jumadon ni o bɛnna décembre kalo in kɔnɔna ma a ka dɔn k'a fɔ maa 30 ani maa 1 a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ jamana a bɛ kasi la bi k'a fɔ jamana a bɛ ɲɛji bɔ la k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ duguden minnu ni olu tun bɛ dugutaa sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni u kun kɛn bɛ ka u kun bɔ Songo kan Bajangara ani Songo ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ mobili belebele dɔ ni a fan bɛ jamakulu la jamakulu min ni ka dɔn k'a fɔ ni sugujɔlaw don a ka dɔn k'a fɔ ko banbanju k'u kɛlen filɛ ka tasuma k'a wuli kari la tasuma min ka dɔn k'a fɔ ni jama a kɔni kun bɛ a kɔnɔ koyi parce que ka fɔ la waati min ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ diɲɛ seleke naani a bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ in sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba jɛkulu min bɛ bi ni an bɛ a wele ko Nations Unies ka dɔn k'a fɔ o ɲɛma ni o ye Antonio Guterres ye a ka dɔn k'a fɔ ko u ko waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ ko u ma jɛni a ye bi u ma jɛni a ye sini wa i ka dɔn k'a fɔ ko olu n'u sen don nin ko in nɔ ko wa u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ka nin waleya cɛjugu in k'a ta k'an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko civils a ka dɔn k'a fɔ bamajiya wale min dalen filɛ ka civils sɛgɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ ni a kɛra jumadon décembre kalo tɛmɛnen tile 3 la a ka dɔn k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka dɔn k'a fɔ k'u tɛgɛ da a baarakɛbaaw kan maa minnu bɛ yen ni u ye nin ko cɛjugu in kɛ k'u n'u tɛgɛ da a kan wa k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa ninnu u ni bɔgɔ jɛnen min ka kan ko u na fɛɛrɛ kɛ k'u ka bila u bolo kan parce que ka fɔlɔ ni o ye Alpha So ye Alpha So a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakili jigin don ko fɛn min bɛ tali kɛ jumadon décembre kalo tile 3 dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Songo ani Bajangara furanjɛw cɛ ni a bɛ Mali a camancɛ kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ Mopti mara kɔnɔna na k'a fɔ ko waati min na i ka dɔn k'a fɔ nin dugudenw ko u kɛlen don ka kari fa wa ko u bɛ k'u kun da Bajangara kan Songo ani Bajangara o furanjɛw dilan wa i ka dɔn k'a fɔ ko u ni Songo yɛrɛ kun man jan kosɛbɛ koyi bamajuw k'u ka ne filɛ ka dɔn k'a fɔ ka ngɛlɛ kɛ k'a da kari ɲɛ ngɛlɛ kɛ waati min na u ye a da wa i ka dɔn k'a fɔ ko maa dɔw kɔni sɔrɔla k'u jɔ côté bɛɛ lajɛlen fɛ maa ti bɔ maa ti don cɛti bɔ mati do mati bɔ a ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'u ye tasuma k'a wuli kari la koyi parce que b'a ka fɔ la ka dɔn k'a fɔ tasuma a wulilen kari la maa minnu b'a kɔni ka dɔn k'a fɔ a maa caman bɛ minnu ni olu bunina u ni na ka se fɔ maa 31 ma maa caman b'a la minnu ni olu sɛbɛkɔrɔba joginna a ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ duwabu kɛ k'a fɔ ko ala ka hinɛ bannenw na maa minnu bɛ yen ni olu joginna k'u bɛ duwabu kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ala ka nɔgɔya don olu ka banaw na parce que b'a ka fɔ la
n'o ye Alpha So ye Alpha So a y'a jira k'a fɔ ko waati min na waleya in a kɛra ka don k'a fɔ MINUSMA mɔɔw u kɛlen kɔrɔ ko k'a condamné ko wa ko u ye casque bleu ni o ye MINUSMA mɔɔw ye k'u ye casque bleu bila ka taa a kɛnɛ kan ka don k'a fɔ lakana u ka taa a kɛ a yɔrɔ la MINUSMA ko olu kɔni nin waati na u bɛ kɛnɛ in kan wa fɛn min bɛ tali kɛ larawali la ko u bɛ o kɛ Antonio Guterres a ko a bɛ duwawu dɔ de kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen ka don k'a fɔ ni u fatura nin ko in nɔ ko bɛ duwawu dɔn kɛ ka t'u ka denbayaw la maa minnu bɛ yen ni olu joginna ka duwawu dɔn kɛ ka taasi bila kɛ ka se olu ma ka don k'a fɔ min ye MINUSMA ye min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara malidenw kan i ka don k'a fɔ maa minnu ni u kɛra nin waleya cɛjugu in kɛbaa ye ka se ka da u kan cogo min na Alpha So ale ka sɛbɛn don min ni a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ BTI bonya bɛ kɔrɔfɔ la Alpha So foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an y'o de fɔ ko in kana kɛ k'a fɔ ko mun ye a b'a condamné a kana kɛ condamnation gansan ye dɛ n'o tɛ dɔ kɛra on a tellement condamné dans ce pays là dɔ kɛra dɛ tout le temps condamné fermement ka condamné dɔrɔn k'a bila a bilana jɔyɔrɔ foyi ci y'a ko la ti bɔ a la maa ti minɛ foyi o de ye problème ye kabi waati jumɛn nin kuma in bɛ sen na nin sira in ko a ni ɲɔgɔnnaw delila ka kɛ o wa nin kɔrɔfɔ kelen in de bi fɔ o kɔrɔfɔ kelen de on condamne avec la dernière rigueur a banna o bi taa n'o fɔra bi dɔrɔn sini ɲɛna min ko kɔ ala Antonio Guterres an ye dɔ k'aw ta in na sa ne biɲɛkala in na sen dara biɲɛ kala tɛ tɛmɛ ci la wa a b'i ye wa a ti ye o alors Abu Safinɛ Jara arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 wa an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 nin waati na mun ye Cœur d'Afrique ye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako ne ale sama ka gɛrɛnna a bɛɛ na ta ko maakɔrɔba kuma ko suruku bo don n'ale bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ Umaru Angoyiba ale de kuma nin don soit de Bamako o kɔnɔna a ko mun ye Imam Mahmud Diko l'éclairé les sages les visionnaires o ta ale ye wa n'i bɔra k'i da don babu mun na faali jugu mun n'a kɛra sɔngɔkaw fɛ Imam Diko kɔni a bɔra a kumara Imam Diko a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko mun ye an maa minnu bɛ fanga la nin waati in na n'a bɛ sɔrɔsilakaw kɔfɔ k'u ka maaw k'u lamɛn o bɔlen kɔfɛ ko a bɛ mun ye wele bila mun ye sifinw ma ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Imam Diko ale de y'a jira k'a fɔ ko mun ye fasirikɛba n'o ye Umaru Angoyiba ye a ko i bɔra k'i da don babu mun na attaque mun na a kɔni taara mun ye ka dugudenw k'u sɛgɛrɛ Bajangara ani Sonko ni ɲɔgɔn cɛla la dɔku in tɛmɛnen bɛ na ye k'a fɔ ko a kɛra attaque ye attaque mun n'a ye maaninfinw kɔni k'u gaw kamana kɔsɔbɛ maa caman kɔni dimina an ka maabaw maa caman y'i mirinata ni fɛlata kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn don fɛn bɛntan tɛ bi wa fɛn mun don u tɛna jɛ n'a ye bi wa u tɛna jɛ n'a ye sini fasirikɛba ka fɔ la o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu na k'a siɲɛ fɔlɔ ye mun ye Imam Mahmud Diko a ka bɔ ka kuma tan Imam Mahmud Diko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin massacre mun n'a kɛlen filɛ nin ye ni fagali jugu mun n'a talen filɛ nin ye ka Sonko k'u sɛgɛrɛ fɛn don fɛn mun n'a tɛna jɛ n'a ye bi wa fɛn mun don a ti bɛn n'a ye bi wa siga tɛ fɛn mun kɔni na k'a ba ɲini mun ye sifinnakaw fɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka wuli nin waati in na k'an ka dusumakasi ni ka sɛbɛkɔrɔ yira ko in na fasirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ni fagali jugu in a taara ka mun ye musow de sɛgɛrɛ denmisɛnw olu de kɔni ka ca la fo k'a fɔ k'u ka ca la Imam Mahmud Diko ka fɔ la a ko fɛn dɔ fɛn bɛntan tɛ ko min ye alisilamɛya an bɛ alisilamɛya diinɛ min na o yɛrɛ jɛnen tɛ n'a ye cogoya si la Imam Mahmud Diko hali bi a kumara a ko n'i ye kuranɛ yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ o tɛ alikuranɛ ye fɔ ko nin baara jugu mun n'a kɛlen filɛ maa fɛn de ta ko fɛn don ko a tɛ kuranɛ kɔnɔ bi wa k'a tɛ kuranɛ kɔnɔ sini wa maa minnu ye nin baara jugu in kɛ ka buna adamadenw bunna u ni na ta muso denmisɛnw k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ko u na t'u ta ɲɛnabɔ Ala kɔni fɛ yen o bɛɛ lajɛlen na jɔ Ala ɲɛkɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ Imam Mahmud Diko a ka nin bɔli mun n'a y'a kɛ tɛnɛndo n'o bɛnna décembre kalo tile 6 ma a ye nin kunnafoni ni k'a di Imam Mahmud Diko a ko k'a bɛ mun fɔ malidenw ɲɛna an bɛ don min na ko bi k'an ka dɔn k'a fɔ mun ye maa wɛrɛ de b'an ka jamana in kɔnɔna o la maa wɛrɛ dɔ donnen don jamana in kɔnɔna o la maa minnu yɛrɛ n'u ŋaniya jɛlen tɛ jamana ko in na maa minnu n'u ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana in ni ka a sigi lɛfɛ kɔnɔ maa minnu n'u ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka jamana in ni ka sigi a sigi sabara o kɔnɔ
Imam Diko ka fola akoko o manunu ame domina na foko bi o siga foita la ko le banga jamana o konna ula o biga feran dabali bala jira tika senga jamana mesega blaka o konna la to muna Imam Diko o sira tika la ka ba nyini mamunu nkara sobiye kani fali jugu inke anga muinne autorité maw na betran so maw ko fo uka wuli ka joka jona mamunu yani fali jugu nke ubesega nyangi to muna muni nyangili munna kanga takusegere Imam Diko aka ko fa en konna la akoko be wole blamu yo shifina ka bela dilema madam bela dilenke kwa mbela dilenka jenwati na ninka bajangara ka odusuku kasimu ula kwa nga ira ka foko odusuku kasikele ne be ambela dilena Imam Diko ako ale polen flaka ni aklina mumfoni abe fe munya malidom ambela dilenga faranyanga ka ira ka foko be malia foite malidom ayra demani nyanchila ula ya Imam Diko aya bamba mu yo shifina ka odema ako ni wati na ko mu yo shifina ka kwa nga wulika anjo no be jina su ko fo ambela dilenga je ka demeta ninga bajangara ka ku segere ka ira bajangara ka ula ko anu be dunda kelen fe bi ninga bodda kelen fe Imam Diko ali bi akmara ako ali bolen flaka ni wole mun kani maw kana blu akilla de ka fo ko ni wole ko wole mun na be maw findani ya shi mun ya finde manga mawa ko ote abada ala Imam Diko wa ka fo ko mun ya bagabagali kane do ote abada Imam Diko ale be fe akalamedi ale be fe lamedi ka ke famiyali o ko so ko na to mun Imam Diko ali bi akmara Abu Safna Jara Imam Diko ako mi domine na foko bi munye dogo na ko je kulu munun be nanga mako jina dogo ane filo ko je kulu munun be nanga mako tapitali pula ko lu de fele fe folo kan ka misaliye o lu fila de kan faranywa nga folo ka nywan deme ka ke misaliye ka nyeshi munye mato ma o bolon ko fe Imam Diko akoko munya anje ko le no ni watina capital ploko anedina dogo ku bala jelenga faranyanga na ko keleye kaira ka foko munya ni jejugo munun flene kananga jamana segere ko munya usendala bi usendala sini Imam Diko amada droma de akona manya ka foko munya dina dogo maw o le dusugun toro no kosobe watina ko munya capital ploko no be floko jegulu kofo ku kanga wole blamunya dina jina dogo mawma ku ka kuma nyoko ya kosobe Imam Diko ni ya ira ka fo ko ale ni misale no ko ina bi ne fenya toro fali muna kelen fali Abu Safna Jara ko ya sebe ko toro bete ni me ma toro ko so ngera keto mina a bebi ma toro ngani ngeto fona be ma toro de ndoro to ka jugu ka teme to kana no ni modi mu ni maine ni maine aish Abu Safna Jara Imam Diko ka fola akoko ni ya zemna ka laje atete mamu so ni ataki ngake le flyer ni ataki nche mu nye dana amasogo uka chef d'état major mumbe nanga mako toloba ye wole ko ni ka abla mamu numbe ni wati na ku bolo no sigoro la ko bala jele nga jegati sigi sigoro la wala samu nyo bisika do dakalen fe wotro na ku bisika bod dakalen fe Imam Diko akoko mirina ne waklina mumbora toloba la ko ojera le ko sobe wa munyo o mirina ko mirina futa do bi ko amirina ka kanga sangora ta kosobe Imam Diko ako aka korofo konala ako ni nakashi enfolai ale ka munye ni chako fole no be toloba ko ale ko toka famunya aka disukuru konala ga Imam Diko ko ako al-islamiyya yarala oronya yarala ni fengran femu na bimbe fengran femu na kai ki kango fo kosobe ko stratigere la munye toloba ko aka ni aklina tan ko ajira le kosobe alibi Imam Diko ako ko be wole bla amara ba ma ku jida ko jamana kono den ku lame mamunu metran songono no watina uka mali den ko anname akla ka wole bla munya surasla kanu numa adun ayra ba fo mamunu ma ko adun ku ka makoroba kuma ku ka lame fatika ba ka fola Imam Diko ka fola ako ko ale tisika botu ko shila misiri kono ka bo misiri kono ninga tapunye fanga ukata ka kalfa alema ko ale tina bedon ale tisika bedon wa mashite mamuni be fembe jelo ko ni ko ki ba bedon Abu Safna Jara ki kele ki ba abela jelen chie o stratigala surasla ka munu be ni watina ku ja kwelen do kamali do ngoni ko an lame o sawke munya surasla ka nunu ku bora kazarin kono ko ni fanga intalaga kalfa uma ko mawdo mawda falente mashire te ka foki da falendo ko ku be sika fili na manya ka foku filla ku ka manin funku lame Imam Diko aka ni mboli munna kera munya tenando de samuru kalo kle worola ni ko da fonu jatem na ka laje
Abu Safna Jara ibe na ka foko imam abe faka feran dabal leke munya malido am bela jelenga faranyanga angam bolo ku dinyama ko sabge jamana mbe wati muna comme ça aka gelen faka foko aka gele imam ambidugo akoni nga laini to dore ale kalame maka nunu kalame maka nunu kana lame limade baraka kenai asrudo so made na anya samaka ba munye so de bamako akona la Umar Angoiba ale kalim kalati Abu Ibuya obala bete kado ka fo ye krofo mi vo sisan ame do ke ala ka krofo nu ala ka usabati tabarika ala ka krofo nu sabati bete ni le soir de Bamako ni ya bla au soir de Bamako kele même bolo do me boni aye ay kado ka fo ko Kasimu Tapo ale ni kado ka fo Isa Kabojim ko uye nyanye Isa Kabojim le nyanye wa jamana politique angata Isa Kabojim président mi ni obe ikado ka fo citoyen pour la réussite de la transition ni oye asserté fasoko na nyema oye Isa Kabojim ye ay kado ka fo atara morena o nyema ikado ka fo oye Kasimu Tapo ale ni Isa Kabojim ko oye nyanye mbane ngoro kofe kuna fo dilamunu ni olu kume akene kan ay kado ka fo ko oye nyinga ni busamse oye agwan Kasimu Tapo la Kasimu Tapo kado ka fo ayayira ka fo ame watim na comme bi chendo Isa Kabojim ale ka client gundo ga ikado ka fo Isa Kabojim sera ale maya bi amase ale ma ikado ka fo ni client o sera ye amase amaya ni o sera ye asera ale maya ni sera minye o te dore de o ikado ka fo o ye politique ko kadaka Isa Kabojim mado mami ikado ka fo ni abe politique abe abuna kunkan wale refana aye politique maye ka sawo ke kado ka fo u bela jele ka parti politique be u bolobi Isa Kabojim ale ka parti ni o twaye acerté parce que ay kado ka fo ale mi ni oye Kasimu Tapo ale ka parti o twa ka fo oye morenay farsi ba ka fola ikado ka fo ni oye Yusuf Konate aya jira ka fo ko Kasimu Tapo ikado ka fo ani Isa Kabojim ukani nyanye eske ka fo ko Isa Kabojim ani Kasimu ukani nyanye ati boli dore ka abe boli politiko o sira de kan wa femi ye kado ka fo Kasimu Tapo ayajira ka fo ko Isa Kabojim anana bo aleye wonya ndi dore de wa politiko ube uni nyanje kado ka fo Isa Kabojim mado mami kado ka fo ni abe politiki asira kan wa kado ka fo hakila mi be Isa Kabojim la ani aleka hakila kado ka fo ubela jele ukasuru nyana o bajira ka fo ko dona tawla jani ale ni Isa Kabojim kera bara nyanye politiko sirakan o kana bala maula ka sababu ke kado ka fo uka hami oye malikode wa kado ka fo Isa Kabojim kado ka fo vem metalige Kasimu Tapo la Kasimu Tapo akumana tuguni ayajira ka fo ko femi metalige jamani ame wati mene ko me bi wa gwela mi me jamani kono ale ni Isa Kabojim uka sigi apuma be talige okan bela dele me akalama ka fo jamani gwela abe akan gwela be jamani kono wa kado ka fo olumunu nye politiki maye ka kan sanga ani wati bela dele na uka nyanye ke o nyanye ukoro hakili uka falen hakili falen munu ni olu be se ka wolo fena femi be ni abiseka jamani ka tanye ikado ka fo uka korofo chama ko abulla ningan Kasimu Tapo ayeni vo kurafun dilaw ye ayajira ka fo ko femi be talige Umar Markona kado ka fo ko olu dekera mawye mamunu be kado ka fo ni uye demokrasi akeleke za 1991 ka se fo sisama uye wulika jo chama nge ikado ka fo femi be talige liberté de presse la walma liberté d'expression oye mawo se ku hakila ka di togomina onga anyebe ala ka fo bi ame wati na ko bi mi wole ko liberté d'expression abina fo ka fo mamunu be ni olu be chamanjoro fanga kono bi abina fo ko olu ba fe ka menacer ni oye ka gwela ta ka liberté d'expression ko menacer o gwela mi ni otame ka politique mo segera bi ay kado ka fo ale Isa ale Kasimu Tapo ay kado ka fo ale bi kuma wati ma neni ati ma krofo ati ma burja nga mi nyimbe ale kana kunche olu de wuli ka jo ke kado ka fo 1995 ma chama be kado ka fo munu ni olu fara o sebe wa o wuli ka jo o kera kumi ngama o de liberté d'expression mi ni oye ka bela jele ka sigi hakila di ikado ka fo ale ba hakila di ati ma neni ati ma burja onga ikado ka fo jamani abe ma te jamani ngono mi se ka ale bali a hakila folila ale hakila dili Kasimu Tapo ko aba hakila fo bi aba fo shini nga ati ma neni ati ma burja ati ma krofo Isa Kabojim ikado ka fo mi metalige Kasimu Tapo la Kasimu Tapo ayeni ngorofo fo kuna fo ndilaw ye ayajira ka fo ko bara mi no obeka ke politique mo fe bi kerengernya na Umar Marko ako ale minani mi plan ye bi amanya shini wa ikado ka fo Umar
Umar Marko ko ani minani amanga ka daka ikado ka foko amama nani amama krofo Kasim Tapo ayeni krofo fo aya yira ka fo aka krofo kono isa kawji mu ni aminana wati dola kalo fla banyango abe obobi ikado ka fo o isa kawji mu kelemi vlenye ikado ka fo amamine sababu wara fe koi kwa minana politique ko de kan ka sababu ke aye hakila mu no voy ikado ka fo olube talika politique ko de kan ga amama nani afana mama krofo amama burja sira wara fe ga na fora ka fo ko olumunu ye wuli ka jo ka boloda 91 la kado ka fo liberté d'expression hakila bela de ka soko di mimbi kuni kanche ko fo na fora ka fo ko gola beta ko segara bi ay kado ka fo ko ati bewma bi ati bewma shini morena kado ka fo ka se acertement u kanywanye be talika feminga ko de ni politique ko kuma we ko way kado ka fo jamani abisika tanye to komina hakila de be olula o de sababu le kado ka fo isa kawjimi ane ale nywanye ndi talika kado ka fo ko ale ka kliando walma ka avoka kunye ale aka nywanye ndi taliko kane ga nywanye mi talika politique ko buna kunika kuna fo flanye anye mi bo soir de bom ko kono Yusuf Konate ale ka semendo soir de bom ko Yusuf Konate abe fo Abou Safna Jara nyo de fiena Mali politiquement Allah akbaru Mali politiquement Allah nga liberté d'expression no Canada la yere ubi jorola de Mali politiquement Canada la amene yere fondation ko université no koni ngo la hawla kodi Mali politiquement parce que ba do nous ka intérêt comment we ñongon soro yorom na wati mu we teria do wati ni we ñam jeff mami teria ba fara kabi jamana en kono ne majorité no opposition lisi kelenka ne sirana o be kede élection législative la ne sirana nga politique mo tika politique ko de do opposition abunum be kle bela de len kan yan burja ngwara dabaw doba foka finenu yan doba fa jelenu yan fe yani intro bina ta faranywanga wati mina bi jeka kekele ne fanga yini sera ube jeka kelenga faranywanga ko buga fanga yini abega ni joko ka jamana konte les citoyens lambda non chama me do nywanga uklo fe ku malide opposition ni majorité o nous be jabarani safe nous be radio so safe o de opposition ni majorité wati sira malido angali neti anga falene mal politiquement amano ne albi aywa amedu goke ami alaka anso saba jamani alaka sabati ami alaka sabati ami radio nura femi bi kono to anani to mi munumru duru wa mi la selika ni watina ka bo mu nyela ko roji kunyumani wore dala 76 33 43 03 Abou Safna Jara ne be mbolo ma karika do so de Bamako ma ale sama ka gerena so de Bamako ni ya sama mamu kumalindo akono ode Yusufu Konate ako place sous mandat de dépôt ni mandat de dépôt ni o kuma me kiri buna kuga Abou Safna Jara ote ere awo jo vara place metu mandat de dépôt du coup jo do ka place ma before kiri koni buna kuga ala kanta ka global la me ote ere de oto ere de Yusuf Konate akomunye dogotoro Umar Marko aniga faramunye ba kari kamara kan foka ta faramunye buba fane mana depo ataraka danu masaba bela jile kan nunga tu blaka subon hono subomba kono kaira ka fa ku ko kiri ko obena ke munye fevre kalo kleta ane duru na tai sam bafla ane samuga ane fla amita delila januche amita delila januche aywa ko kala ka jisma ka fura amina rabi me dugo kala ka jisma ami parce que bado dole bu yere ke muye nin koina kwa ka foko mu buka jisma ka aka kasuru buka nyakadi nyado awo ubika nyakadi kasuru buka nyaka ulu de ya tasuma ba ira mola ka ko mu buka kina fo ubeka demenge kasuru ulu de ya jugu ya ba ulu buka nyaka aywa kasobe aywa Yusuf Konate akomu nye président du parti Solidarité Africaine pour la démocratie et l'indépendance na kofora ate sadi kofowa onyema bano de Dr Umar Marko ane ba kari kamara na le refene kuna fondila fokata fara munye Boubacar Soumaoro kantwama ne bala jelo kama ko buba fane e kunu no bena trata doma munye décembre kala kle wolon vla samba fla ane samuga ani kele munye mandat de dépôt ataraka duka procureur du tribunal de grande instance
assistance de la commune 4 district Bamako o de manade dépôt ka tagada ni ma sama kan o sigira koni tara be muye kasubon kono yani février kalo kleta ani duru che samba fla ane samugo ane fla o ka kiru baro na bolo da ka be o wati o ma fatigaba muye yusufu konate akoni ya titamna ka laje tenen temene ibe na ka fo ko muye brigadier sodika 1 ko fora avec kan ma ko fo olu koni ye muye Umar Margo ani ajenwa munun to ka fo le flani u koni yesukelen koni ko sebe ko shiye fatigaba ka fola ko sabuke mune kelenu ibe na ka fo ko ni wati labanu na an ga bololo sirafe na be réseaux sociaux na bo olu ko fo ayira ka fo ko muye kuma kan do ba safe kuma kan mun na abora muye barun akor ayro kanya shi muye jamana premier ministre umma na be shukal ko kala maiga na bo ko fo fatigaba ka fola ako kuma kan nunu ibe na ka fo ko njugu ba bagalu wala be kuma kan nunu konna ula o siratigara la ko muye procureur du tribunal de grande instance na manya ka fo ko muye janamu mayo wala bla baruna jonyon ma muye utra do kunu procureur ko ni nyakoro oli referenda balika kubla kata kasubongo no yani février kalo kleta ane duru che fatigaba ka fola ako muye ni che saba muye avocat munun farlu nyanga na be avocat munun farlu nyanga ni watina kube demeta ni ku usegere avocat ula ibe na ka fo ko muye Mariam Jawara aleba Allah Isa Kulubali aleba Allah Mamadou Ismail Konate alere kiri ministria soke kata anga jamana nkonna la aleba Allah lala gahu o fene ba Allah nunu bala jele ko ni ayida ka fo olu ko ni mina tu ukwadade konna la folo utina fenge utina fenge ma be na nywanye ko fe unu ko client unu lo fene be na nywanye ne mu bora o konna la o bala jele ko na bo o kalama fatigaba ka fola ako kanga sigi ko doni ina fo nya fiire to muna do akun temene e munya anwa rezo na be bololo sira ko fo asebe ko nyahara asebe ko nyamina ma so do refe be na ka fo ko vocal folo mo be no o selela munya Facebook o sanfe vocal be na ka fo ka abora anga jamana ira premier ministre de yoro no be sugal ko kala maiga ko fo vocal ko nala ibaye sugal be kuma ko so ma munu na demokrasi jamana ko nala abe kuma ko so ka nyashi o ma bolen ko fe munya Amadou Aya Sanugo a general Amadou Aya Sanugo ale mun gara sababu yeninga atete fanga ninga adafri tolerance zero obana de na tolerance zero fo tolerance abana obana kaba abana de tolerance zero ti otemlea ayi etogoli tolerance zero be fo domuna ngo nyama era ko ku blala sudo kono samburi tellement que acclimatiser lendu ga che tolerance zero be fo domuna ma chama nyigina ede nyado nyigili kada de okay chambre climatisée la tolérance zéro ici à quoi tolérance zéro ni choche tegeta tolérance zéro. donde wole duna wallahi aywa ala kanye kada ami abu sabna jeda akomu ye shogali ka vocal konala vocal mun nabe bololo sanfe munye shogali abbe kuma kosobe munye amad aya sanugo ale kan ale munye atete fanga ninko o dafri shogal kuma ayda ba ida vocal konala ka foko munye ala de farla amad aya sanugo kango onate ku kuma feranda bali bala jelenke ninga ani ninga dankari ani ulla patrick baga fola ako shogali ka vocal konala ni ya temna kala shogali ba ida ka foko munye amad aya sanugo ko anga jamana konala politiki maka dogo ko munga kuma kan ko ota abolo politiki maka dogo ko munye o ka gino ko ate munye amad aya sanugo bolo ali bi shogali ko la maiga aka vocal konala aba ida ka foko munye français ko lu ira ko no kume faka munye amad aya sanugo ka ninga asiba ko kraba parce que ka fola ambo la wati muna amma kla gon kundilila do bala ko bubo karafmeshi o siratiga la o do kun kele o konala amballa ka munye kuma do fana ye bololo o sanfela ula kuma kan ye jumane munye dogotoro humari marko parti sadi nyama ba o ta alewa ale koni aje munye anga jamana premier ministre no be docteur sugal ko la mega ko fo aya se ko buruda ka munye ka ira aka vokali na ka foko sugal ko sugale maye ko galon galado ko ate tienfo ani tienra ko mashi sugale ko no munye docteur humari marko amada ma ko akla ka foko wati temano na ko ale ira kuma faka sugal ko la mega ka fodo ibe fodo lu da ka fodo awo abo wati do ale re kuma faka fodo afodo ko wati temano na ko ale kuma faka sugal ka a frapper no o mai kabgo o mai vocal ngona ba ko no o mai abora politique pour nous afo ko wati dola
ha o waati kabako dadu ha akanoke akanoke fodoli akanoke ko waati temana ka koro hala mango ko waati temana kale kumena sugal ka bugo amanga halo fo ada kale kumena bugo awo bon politique bi ke kasura amase ni hagaw ma ko farama nga yɛrɛ ka kuma don bamananw ka kuma don faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn gin yɔrɔ dɔn dɛ tiɲɛ tɛ Patrick b'a ka fɔ la Patrick ko ma ɲɛfɔ a ko min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ka nin fɔgali in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ a bɛ nenini yɛrɛ de kɛ nenini jugu ka ɲɛsin mun ye jamana premier ministre a yɛrɛ yɛrɛ n ko a yɛrɛ i bɛ yɛrɛ komi a fɛn min bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ i ma se ka ayi ko Abu n bɛ mun f'i ɲɛna nin waati in na i sen bɔ vocal ci la maninfin diminen i dusu cannen i bɛ nɛni k'i ɲɛnama dɛ ayi problème yɛrɛ tɛ yen o vocal in sera cogo min na a nana yɛrɛ sɔrɔ mun ye réseau sanfɛ cogo min na ayi n'a sera bɔlɔlɔ sanfɛ ka ban a baara o problème de bɛ yen o a nana bɔlɔlɔ sanfɛ cogo di a dun dɔ b'a bila yen de ayi mɔgɔ min yɛrɛ y'a bila o donna o nka jɔn de y'a lase o ma jɔn y'a lase o ma ko sabu kɛ mun ye vocal in ye a tɛmɛna mun ye Umaru Mariko a n'a ka journaliste de cɛ Abubakar Kamara a tɛmɛn'u de cɛ vocal in tɛmɛn'olu de cɛ nka mun ye vocal in ye a taara yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ cogo di Buba Fane bolo kiiritigɛlaw ma ɲininkali busamisɛn ma kuma vocal in taara yɛrɛ sɔrɔ cogo di Buba Fane bolo tiɲɛ bɛ fɔ sinon ne docteur y'a dɔn wallahi ko vocal in bɛ kɛ tan an bɛ Umaru Mariko dɔn maa ye a tɛ sɔn docteur yɛrɛ a da deli kun mɛnna dɛ ale kuma ka sɔrɔ nin waati laban in na nin ko nɔ an bɛ don min na komi bi n b'o de f'i ɲɛna i kɔlɔsi o cɛ e bɛ t'e Abu ma tuguni Abu mɔgɔ min tɛ wari bɔ ten cɛ sabali sa i ma min wari bɔ o de mini kan n'i y'a wari bɔ a mini man di o c'est comme tobilikɛla bɛ tobili kɛ tobili tɛ se ka ɲɛnama dun a la o kuma a tɛ min ka filɛ tobilikɛla kɔni ye tobili kɛ n'i ye tobilikɛla kelen ka tobili kɛ a ma ɲɛnama dun a la a y'a kɔnɔ fa guwada la de aramu muso ninnu bɛ sogo caman bɛ kunu guwada ninnu na koyi olu bɛ se ka dɔwɛrɛ dun wa n'a nɛnɛ n'i ye n'a nɛnɛ bɛ se ka dɔwɛrɛ dun hali n'a ma fɛn di bilen c'est bon a ye taa ne yɛrɛ ka teko man bɔ bi yɛrɛ te wulila ka na foyi di bilen c'est bon ne ka teko yɛrɛ man bɔ bi yɛrɛ Abu Safinɛ Jara siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ani ka fara a ka journaliste ka Bakari Kamara ani Buba Fane siga kɔni t'a la u taara mun ye kasobon kɔnɔna la kasobonba MCH k'u ka kiiri kɔni k'o baaraw bɛna boloda n'Ala de février kalo tile 15 in nana san 2000 ani san 22 o tɛ san wɛrɛ décembre o ye san wɛrɛ décembre ayi o san wɛrɛ o décembre o san wɛrɛ janvier awɔ le 15 février est-ce que an n'a tɔ kalo 2 dɔɔni o san wɛrɛ de o tu kɔni fɛ i b'a fɔ de o san wɛrɛ kalo 2 dɔɔni dibi la o ma ɲi dɛ Ala k'a ni sababa amina rabi Patiri don an y'a sama sɔgɔmada in na ka bɔ mun ye sɔden Bamako ale kɔnɔna la mun ye Yusuf Konate ale kalimikalatigi bonya o b'a la bɛɛ de k'a dɔn k'a fɔ Yusuf Konate an bɛ a fo fɛn min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau ne bɛ ale ta caw indicateur ka kɛ ni a ka bi bɔli ye nu décembre kalo tile 8 san 2021 na an bamananw ka kuma don koyi ko taa ni ka segin ko u tɛ maa to Bakari tɔgɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ka procès min ni a jaabiw kun bɔra ka bɛn ni novembre kalo tile 29 tɛmɛnen ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni o bɛ ministre de la justice ya kunna bi garde des sceaux k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadu Kasuge ko a ye k'a dɔn k'a fɔ procureur min ni o bɛ cour d'appel kunna ko a ye instruction di a ma ni o ye ka lettre d'a ma walima ka ci fɔ a ye fɛn min bɛ tali kɛ Bakari tɔgɔ la a ka kiiri min ni a tigɛra waati in na k'a dɔn k'a fɔ ni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ma sɔrɔ a la dɔw ko k'a fɔ ko a jɛyara i k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri in ko segin ka kɛ a bɛɛ lajɛlen a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen kan kosɛbɛ parce que i ɲɛ b'a la mun ye Bakari ka affaire in waati min na Kasongo bɛ procureur la Kasongo de ye affaire in lawuli awɔ a y'a wuli Bakari taara yɛrɛ sɔrɔ kasobon fɔlɔ mun na Kasongo de y'a lata o kɛra Kasongo de y'a lata an tɛ Bakari kɔ koyi nka sɛfɛ wari miliyari 9 k'o ka tunu tɛ ka tila k'o tigiw jɛya nin togo in na ten maa ma yira an na k'a fɔ ko maa mun y'a ŋɛnɛmu o ye fɛn ye an tɛ se k'a ayiwa an tɛ se k'a faamuya ayiwa o kɔni an tɛ se k'a faamuya o kɔni ye fɛn ye an tɛ se k'a faamuya cogo si la ne tiɲɛ ne ayiwa an ka taa bɛɛ de kɛra k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Yakuba Dumiya walima Y Dumiya a y'a bila indicateur du renouveau kɔnɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ tarata don ni o bɛnna décembre kalo tile 7 tɛmɛnen ma ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ jo sariya i k'a dɔn k'a fɔ ani adamadenw ka hakɛ o labatoko kama ministre de la justice garde des sceaux Mahamadu Kasuge i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye ci tigɛ a ka procureur la dugumamaw cour d'appel min ni o bɛ Bamakɔ tribunal a kɛrɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye ci fɔ u ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Bakari tɔgɔ la a ka
kirimi ni atigara o dongo i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 29 in na kirimi ni atigɛlen filɛ nin ye a i ka dɔn k'a fɔ ko monsieur le maire walima monsieur le ministre ni o ye Mahamadu Kasuge ko a bi a ɲini procureur fɛ ka dɔn k'a fɔ ko u ka segin kiri in kan u ka segin ka ɲɛɲini k'a bɛɛ lajɛlen k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ sɛbɛnfura kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a larawe ka dɔn k'a fɔ Bakari Togola a ka affaire segin ka kɛ a kan parce que b'a ka fɔ la ka dɔn k'a fɔ ministre de la justice a ye nin kɔrɔfɔ a ye a fɔ k'a ɲɛsin k'a di cour d'appel o ɲɛmaa ma cour d'appel ka dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na cour d'assises min ni o bɛ Bamakɔ k'a fɔ u ye kiiri dɔ tigɛ kiiri min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko affaire économique ni o bɛ tali kɛ waridunko o kiiriw tigɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 29 san 2021 na i ka dɔn k'a fɔ o kiiri in sɛbɛn Bakari Togola a ka affaire a tun bɛ o kɔnɔ Bakari Togola a n'a jɛw i ka dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ Bakari Togola ka affaire min ni a filɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ ko Bakari Togola ko u tun ye a labila koyi parce que baka fɔla Bakari Togola a n'a jɛw ko u y'u labila wa ko u y'a yira k'a fɔ ko Bakari Togola i ka dɔn k'a fɔ ko a jɛyara parce que baka fɔla n'o ye Y Dumiya ye Y Dumiya a y'a yira k'a fɔ ko ministre Kasuge kɔni ko i ka dɔn k'a fɔ ko Bakari Togola a ka jɛya min filɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ a ma fɔ tiɲɛ tɛ sa nka i ka dɔn k'a fɔ a kɔni a bi a ɲiniw fɛ dossier min ni a bɛ Bakari Togola kun kan a ka dɔn k'a fɔ dossier ko segin ka kɛ a bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛɛ lajɛlen k'a larawe k'a da kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Mahamadu Kasuge a y'a yira k'a fɔ kabini waati min ka dɔn k'a fɔ ale bɛ nin cakɛda in na o ye cour d'appel ye walima ni o ye tribunal ye a ka dɔn k'a fɔ ko o waati Mahamadu Kasuge a ko a bɛ affaire a bɛ dɔɔnin kalama a la k'a fɔ ko Bakari Togola o ka affaire o bɛɛ lajɛlen o jɛyalen filɛ nin ye ka Bakari k'a bila ka taa so nin taa cogo in na a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'a ɲini président procureur général fɛ min bɛ cour d'appel to a la Bamakɔ a ka dɔn k'a fɔ Bakari Togola u ka dossier u ka ta kura ye wa k'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen k'a larawe kura ye a ka dɔn k'a fɔ ko k'a sɛgɛsɛgɛliw k'a boloda bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kunnafonidilaw u ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ Bakari Togola i ka dɔn k'a fɔ ko a nɔ minɛna fɛn min na o de i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 9 i ka dɔn k'a fɔ ani miliyɔn 40 ani miliyɔn 465 ani 5 9 milliards 462 millions 452 millions dila ne ma an kɛlen fɛn ye 2 millions d'a ma sa 2 millions kelen ne kelen a banna an bɛ kɛ fɛn bɛɛ million 2 dɔrɔn b'an bɔ abada cɛ sabali sa i bɛ mun kɛ miliyari la a bɛɛ de bɔ 400 millions n'u y'o di ne ma sisan a tilacogo ɲuman b'a dɔn 400 millions k'a ci ne tigɛ a ti kɛ ten million 400 a ti kɛ ten ala sabali sa i bɛ non lamɛn ma ɲi 400 millions ka di ne ma 2 millions ka di e ma ne mɔgɔ ye kisi n'a yɛrɛ kana fɔ k'a ti kɛ ten ne kisira an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna la ne bɛɛ lajɛlen na ne y'a faamu ne fisɔn ye ne tɛ se ka dun k'e to sa ne y'a faamu million 400 mana di ne ma sisan ne bɛ i t'a fɔ a ka di e ma dɛ i b'a fɔ a ka di ne ma dɛ i b'a daminɛ ten de o de y'a kɛ cogo awɔ 2 millions ka di e ma o bɛ aw ɲɔgɔngɔnw bɔ 2 millions bɛ aw ɲɔgɔngɔnw bɔ sa wari ma sɔrɔ a ka ɲi wari ma sɔrɔ bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko Bakari Togola ani a jɛ maa 11 i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu k'u minɛna walima i ka dɔn k'a fɔ ko u nɔ donnen bɛ ko la ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 9 miliyɔn 442 i ka dɔn k'a fɔ ko u nɔ minɛna u la i ka dɔn k'a fɔ wa waati min na u nɔ minɛna u la a kɛra san 2013 ka taa bila 2019 la a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fɛn min na o de i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko coton culture ni olu ye coton kɔɔrinkolo sɛnɛnaw ye a ka dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw a ka dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw olu ka nafolo dɔ hakɛ dɔ bɛ yen a ka dɔn k'a fɔ ko nafolo in ko a kɔni a ɲama tununa waati min na i ka dɔn k'a fɔ ko Bakari Togola a ka kiiriw tigɛlen filɛ ye k'a jaabi k'a bi tandala ye ko Bakari Togola ko a libéré la ko wa i ka dɔn k'a fɔ ko Bakari Togola ko a jɛyara a ka dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mahamadu Kasuge la a b'a fɛ ka ko in k'a kuraya tuguni o de sababu la Mahamadu Kasuge a y'a ɲini procureur fɛ cour d'appel o cogoya la Bamakɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Bakari Togola a ka affaire i ka dɔn k'a fɔ a segin ka kɛ a kan a sɛbɛnfura fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kelen ta k'a bɛɛ lajɛlen larawe walasa baara in a bɛɛ lajɛlen a ka sidɔn Fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumiya ale ka sɛbɛn don ayiwa indicateur du renouveau maaw i cuama foliw bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ bete aw tan ni ka segin a ma nɔgɔ dɛ Bakari k'aw bilara ni a fɔra an bɛ dugawu k'a ye n'a binna dingɛ min kɔnɔ nin Ala de bɛ se k'a bɔ koyi a ma nɔgɔ dɛ n'u nana n'a ye ale b'a signé n'u nana n'a ye ale b'a signé
ayiwa ala ka faranga amina rabi ntoma nsona ka to amaya ba bigoi nyado afla dige mun kono ni ko sabu ka segana bakari segana ko asegana ni yesu kelensi ikaso ibna su kelensi kaso bona o yara yawa mbado yara be na manya ngo ukasinga ulu ka ku jatimine o te yara koy bakari flane mo fly ka dema kono shu fly yave so so ni fon na bakari o te yara de aterate kiri ngoni ka kulo na bube bonyo na sa abampe segment ka kanize bakari ka lafiya akobi ban oran bakari ka lafiya no ya sura ajorala na fule ya basara abana ama milliard nan sarala abo o sarala doborala no ya sura ajorala abana onga kelenda ni munundo bo fara nwanga na ko minya na batugumna wadi ngon dago shigabu dago shigabu ka fe ko ka tununta abi magonya jamani ye ko ka tununta milari konondo ko nyama sorola o tsika kede milari konondo ni yo blanje season yo odi jamani nyama ma abi mago chamanya akenya bu kono no tsika keta ay la sentinelle lebe mbolo do me boni ale ye la sentinelle me bamanande ale de kumale no akono abu safna jera abena tani jora fali gelengala la ka doni to siga akuna nous sommes tous bamakois nous sommes tous bamakois awakoro ko ambe bamako kayge akuma kera bara ambete bamako kayde ni kuma kera bara gouverneur de bolo de join ni fo gouverneur gouverneur bamako gouverneur ata flanchetikeo. Nous sommes tous des Bamakois. Abu Safna Jera, ibena ka foko ni korofo ni kera korofo muna bora munya dusi de Bamako. A gouverneur dahono, korofo ngara sababuye. Ninka manifu ninku sebe korotoro. Karangala munya commune de Kau. Fatri baka fola. Akoni korofo muna bora gouverneur koni odahono. Korofo ni ya jemne kalaje. Munya découpage territorial kokuma muna besina. Découpage administratif. Okuma muna besina. Akuma ko eko akololo do kuntina le munya gouverneur de district Bamako olawa watriki baka fola ako juma temene munye gouverneur ira konna ola munye ministre mumbe no ka bara benen do munye ministère de l'administration territoriale ale koni layni koni ke munye gouverneur fe ka yini munye district du Bamako o gouverneur fe ka feren da bali bela jilenke ka mawdo koni ngole no be commune de ka koni ko fo no be seka sigi kuma to muna watriki baka fola ako sigi konna ola ibaye ka fo ko munye découpage administratif kuma de kuma sina kumai adaga awula kosobe patriba ka fola na manya ka fa ko munye yele maduna ko intabolo ula o sabika carte mumbe nanga mako sikuroni ya temna kalaje ale kumbe munye kominde ale kumbe o ka marade konala fokata fara munye ni mafli komine o strategique la ko yele makura munno o bolodala inna ka fa ko munye sikuroni fokata fara munye centre commercial kan o te shukuba ko fawa ko olu koni klela munye commune sabana ani commune folo oni nywanchela ula akoni duyo zemne kalaje wati temano na ali amamete kosobe munye ni carte ko folen fla na be centre commercial ko fo oto sukuba yiwa ani kata fara munye siguru ninga ninu bela dile ko kun farla munye commune de o kan ganna manya ka fo ko yelema kera ni togola ministre ye ci kan nin ko do gouverneur da hono ko gouverneur ko ta ci kan ka lase commune de ko koni o ma Abu Safna Jera ibena ka fo ko munye commune de ko ya yira ka fo ko ni tolu fela ko bi olu fela côté chini o sabu ke awde ya fo ka fo ko mu suguroni fo ka ta fara mu centre commercial ka ko mu nya abe mu commune de o kono ali ka je ayra ba fo ke akul la de la kula ni taru ku je temne ka laje sigate fem ko nam mu nya suguroni ane mu centre commercial no be suguba ko fo nunu bela jelem be commune de o de fe o dogolente machila patriba ka fola mu juma don temane wala sa mu nya kamani mfungo ni ku dusu faka mu gouverneur ale akilla ko abena korfa mun fa ko do bina maudu su faga wa ale ka korfa takara munye akoko ambela dele Bamako kwa ala kana ko ala kana ambela dele bon abo fojo commune de go ala kana fo gouverneur ko ako nous sommes tous Bamako ane shifina ko sali konala klikra ko chicha bon senga ngwa gouverneur yo kuma mun fo ibala sen kode ka fo ko ambela dile Bamako kwaye je retire salondo wiyado amanya mun ko gouverneur je retire mon mot ayaka mo retire je retire mes mots il a retiré fado non gouverneur maintenant mi fier exécutif chef exécutif gouverneur a retiré en tant que gouverneur la hawla ni président bora gouverneur
Fatigi baka fola ako shifi munu kuma sali nkonna le gouverneur la u ko gouverneur yo kuma ga mun foni ko ambele jele be ko kwaye kana doro fo seki kana fo siga kay ka fo ko ambele jele te be ko kaye gouverneur ya fo de asegira ka nous ne sommes pas tous Bamako nous ne sommes pas quoi nous ne sommes pas tous Bamako kolota neno koti yela ya ne le mana kolota neno koti yela awo eshimila Fatigi baka fola ako wati muna muye gouverneur ye ko ni yokumai ninga agla usiratika la ko munye basi ko nana sali ko ni ukonna nga fatigi ba munye bamanande ako akla jigina ibana ka fa ko ali sibiri tabane munye commune de kaw a jeunesse we nyo sura munye fa de jeune no fla kensambu ukonna la kaira ka fa ko mirna ne akla tamu talen fla neta ka fa ko munye siguroniye kata fara munye centre commercial ka na be suguba ko fo ni duya temna ka laje o irano no fla ni abe daji ane medina kura abo ore konna la kabila wale ko imbo ore kono wa ali kosani na aya ira ka foko abo ore kono ngana on na yele mado le gandre de fe ko fendo kutna jenaye bi kutna jenaye shini ke baka fola ako kenenka munye sibiri tamanen for des jeunes de Kazambugu o konna la shifina ka ya ira ka fo ami domina na foko bi malikura munabe fola ko ne malikura jose ko amakla folo de akamakla de folo Fatigi kondo anya sama ka bol la sentinelle ale konna la bamanan de kalim kalatigi bunya obala bete mena mi fie ni kera famay korofo do be ni mi yi farati ala abi gola la siba amay beda kono de ma do be dugumama walma krefemon olu bi se ka korofo do fo e kana fo de gay fama to il faut remuer 1000 fois la langue avant de parler. Il est jo korofoni dola abena ni ayi amana ke togo bela jele te Bamako kay zigi me Bamako ka sambi duru ke walma ka sambi woro ke Bamako ko be abe a tuti ke bawo be olu de Bamako ko awo anji te Bamako ko anji an ko ne mina nganchu anji ambe odi voilà ni te o jamakulu kono ite Bamako kay Canada étage joli ma ka se kabano ma de ite Bamako kay angata bete karo ka fo ni ale bla fe min be talike info 24 ambe o tade Mamadou Ouattara o ka sebeno Mamadou Ouattara ay karo ka fo ko fe min be talike école karamogo munu ni olu be Bamako kono kerengerenya na Bamako o district fe ay karo ka fo ko olu funune be Fatriba ka falani oye Mamadou Ouattara ya do ale koni ayajira ka foko école karamogo munu ni olu be district de Bamako fe kado ka foko olu be arrêt de travail la ni oye ka barabla ke barabla mi ni ani grève ni uti keleye ka sababu ke kado ka fo fe mi be talige u ka sarawla saramun kodo novembre kolo ina kado ka fo novembre kolo o sara kado ka fo ka tase clé damado ma kado ka fo o yeleme o kan école karamogo munu ni olu be Bamako district kono nana ay kado ka fo ko u fujeni neme wa bara yɛrɛ u kɛmɛ ka blancari ka sababu kɛ kado ka fɔ sara novembre kalo o sara o sɔrɔ baliya ye Fatriba ka fɔlɔ ni o ye Mamadou Ouattara a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi maître minnu ni olu bɛ Bamako district kɔnɔ a ye kado ka fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ a ye kado ka fɔ ko u bɛ baara blancari la kabini novembre kalo tile 26 tɛmɛnen na école karamɔgɔ minnu ni u bɛ Bamako district kɔnɔ kado ka fɔ ko u kɛmɛ ka baara bila in bɛ tali kɛ fɛn min kan i kado ka fɔ sariya kisɛ dɔ de bɛ yen min ni o bɛ n'o ye sariya kisɛ numéro 1627 ministère de l'emploi et de la fonction publique secrétariat général du 19 mai 2011 il cadre rapport sariya kisɛ min ni a numéro kofo tɔfilɛ o de y'a yira k'a fɔ ko ni kalo sera tile 25 ma école karamɔgɔw fɛn o fɛn bɛ yen ni olu bɛ fonction publique des collectivités to a la a ye cadre k'a fɔ ko ni kalo sera o ma i cadre k'a fɔ ko u kan ka sara parce que ba ka fɔ la ni o dati sera ka sɔrɔ u ma sara wa baara bila ko u bɛ se k'o bolo da ko munyu to ko ayo munyu kana fo andese bisaba anto kono fiewu ayi anto kono de ayo munyu bisaba ne bisaba sira abinyana bo nyado abo Fatriba ka fola bete i kado ka fɔ Mamadou Ouattara a y'a yira info 24 kɔnɔ k'a fɔ ko ni école karamɔgɔ minnu ni u filɛ nin ye dès la k'a yira k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga ni o ye le lieutenant colonel Abdoulaye Maïga i kado k'a fɔ ministre de l'administration territoriale de la décentralisation i kado k'a fɔ ale ni école karamɔgɔw dès la ka sigi kɛ sigi in kɔnɔna na i kado k'a fɔ ko ministre a y'a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔw i kado k'a fɔ ko u na bila u ka hakɛ bɛɛ kɔnɔ u na bila u ka makanba bɛɛ kɔnɔ u kado k'a fɔ
min bɛ tali kɛ u ka sarakow la u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ école karamɔgɔ u k'u ka sara sɔrɔ ka bɛn ni le 25 de chaque mois ye kalo tile 25 o kalo tile 25 i ka dɔn k'a fɔ u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ école karamɔgɔ u ka se k'u ka wariw sɔrɔ ka bɛn ni o ye parce que ka fɔlɔ ni o ye Mahamadu Ouattara a y'a jira k'a fɔ waati min na nin kɔrɔfɔw tɛmɛna u ni ministre cɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a ta o don la ka se fɔ bi ma i k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ kɔrɔfɔ in kɔni kɛra fiɲɛ lankolon ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ in a kɛlen ni bi cɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalo tile 25 si tɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni olu minnu bɛ Bamakɔ ni u sera k'u ka saraw sɔrɔ parce que ka fɔlɔ ni o ye Mahamadu Ouattara ye o y'a jira k'a fɔ ko sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra ko kalo tile 25 o kalo tile 25 école karamɔgɔw ka arrêt de travail kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko don nataw la k'i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye min ni a bɛ kɛ sababu kɛ se ka kalan k'a jasi écoledenw caman bɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ kalan na k'a sababu kɛ kalo o kalo ni a fɔra ko dɔgɔkun kelen ka bila tile 15 ka bila k'a sababu kɛ mɛtiriw ka sara sɔrɔ baliya ye i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ bɛn wa i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ kalan k'a jasi parce que ka fɔlɔ n'o ye Mahamadu ye Mahamadu y'a jira k'a fɔ ko sariya kisɛ min ni an y'a numéro fɔ n'o ye numéro 1627 ministère de l'emploi et de la fonction publique secrétariat général du 19 mai 2021 olu ye tigɛnɔbila min kɛ sɛbɛn na min b'a jira k'a fɔ ko kalo tile 25 o kalo tile 25 école karamɔgɔ minnu bɛ collectivité tu la ko u n'u ka sara a ka kan ni i ka dɔn k'a fɔ n'u ma sara sɔrɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ se ka baarabila njari kɛ baarabila min ni ani grève ni u tɛ kelen ye o kuma baara u b'o wele nin waati na ko arrêt de travail o kuma kɛ k'a fɔ ko arrêt de travail o bɛ écolesow kɔnɔ Bamakɔ bi k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ sara novembre kalo o sara o sɔrɔ baliya ye ka fɔlɔ ni o ye Mahamadu Ouattara a y'a jira k'a fɔ ko u ye ɲininkali tɛngu Sénégaliste dɔw la Sénégaliste minnu ni olu y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ka nin taabolo min filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a Bamakolama f'i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ waati caman bɔ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ olu minnu bɛ Bamakɔ u ka sara a tɛ sɔrɔ ka bɛn ni 25 mai a tɛ sɔrɔ ka bɛn ni 25 du mois ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko mun de la u ka saraw tɛ sɔrɔ ka bɛn ni nin ye a ka dɔn k'a fɔ u tɛ a ɲɛdɔn u t'a dɔn min bɛna ni a ye nka i ka dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko négligence a ko a na kɛ ni o dogo ye wa a na kɛ ni ka dɔn k'a fɔ ko nin ye tali siraw ye min bi a to k'a fɔ ko janto tɛ mɛtiriw la wa mɛtiriw tɛ maa ye minnu ni u jacelen tɛ o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ ko kalo o kalo ni tile 25 tɛmɛna ka sɔrɔ u ka saraw ma kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko olu u na baara bilanjari u ni a kɛ koyi wa k'a dɔn k'a fɔ ko nin baarabilanjari ani grève tɛ kelen ye k'a d'a kan i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ de b'a jira k'a fɔ ni sara tɛmɛna kalo 25 kan i ka dɔn k'a fɔ ko u kan ka baara k'a sonsoro baara bɛ sonsoro wa i ka dɔn k'a fɔ ko hali bi ni saraw kɛra fɛn min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw na ko u na don kilasiw kɔnɔ ko ka kalan kɛ denmisɛnninw kun dɛ batiri filɛ nin ye an ye min bɔ info 24 kɔnɔ Mahamadu Ouattara ale ka sɛbɛnniw bɛɛ tɛ i bonya bɛ kɔrɔ e ko k'a bɛ kalan yɛrɛ daminɛ aw ye kalan kɛ yan an ma kalan kɛ Aminata Traoré kalankɛbaliya tɛ anw nɔ ye dɛ Aminata Traoré kilasiw bɛ ka jɔ n balimamuso ko les enseignants n'enseignent même pas depuis l'ouverture non kilasi caman bɛ ka labɛn hali min bɛ ka kilasiw labɛn aw t'o kalama ayiwa kilasiw tolu warakalen don o tuma an bɛ taa kalan kɛ tile la wa a y'a jɔ tile la kɛ o tuma tɛmɛna dɛ école karamɔgɔ tun bɛ sɔn ka karatabugu hali ni fɛn t'a sanfɛ an tun bɛ kalan o tɛmɛna dɛ a y'a jɔ tile la ni tɛ ka walan kɛ ko walan tɛ ka kɛ aw ko k'o wari d'a c'est la refondation wari bɛ di kɛ walan tɛ ka kɛ ayiwa n'a fɔra refondation Abu mun ye Irlandais Touré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na tabarikala Abu Safinɛ Jara mun ye indicateur du renouveau maa sama ka gɛrɛ n na waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ fɔlɔ nka an bɛ nin kɛ mun ye denmisɛnnin kuma ye k'o lase an lamɛnnikɛla jɛkulu ma teliyala fatirikɛba mun ye Mahamadu Fofana ye a ko mun ye kunun i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jagokɛlaba dɔ jagokɛlaba mun kɔni ni masa in ka wele sera a ma o de Elhaji Mahamadu Jige Elhaji Mahamadu Jige n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye opérateur économique belebele o don wa commandant de l'ordre national du Mali o kɔni don a fatura k'a si to san 72 o la fatirikɛba mun ye Mahamadu Fofana a ko kunun kibaruya in kɔni a bɔra ka binti caw k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka opérateur économique belebele mun bɛ yen n'a dogolen tɛ malidenw na n'a dogolen tɛ diɲɛma la n'o de Elhaji Mahamadu Jige Elhaji Amadu Jige a kɔni kunun ko a fɔra ko masa kɔni ka wele kɔni ko a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso mun bɛ yen n'an k'a ma ko Golden Life de Bamako a kɛra kunna sini su nɛgɛ ɲɛ 2 wagati n'a bɛ 2 heures du matin o kɔfɛ a kunun n'o bɛnna tarata don ma décembre kalo tile 7 kibaruya in kɔni ko a cunna ten caw k'a jira k'a fɔ ko ni homme d'affaires ne diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn wa maa dogolen tɛ malidenw kɔni o la k'a fɔ ko mun ye masa in kɔni ko a ka wele kɔni ko a sera a ma fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ suturalu baara bɛɛ lajɛlen bolodalen don bi tarata don in na n'o bɛ bɛn mun ye décembre kalo tile 8 wa o tɛ
décembre kalo kile 8 ne ganya tan wakati akadu mun flan ni mu turubugo fe turukura bugu fatriba ka fola akoni ya jemna kalaje munye ni nche ko fole yendo be elaji Amadou Jige no ba ale ko fo ma do mu ye nyoro di sal ka den ko ni ko odo anale wati mun na bamako ay jogo musenu mbara ni ko obuluda asoro ka ka baro ko ni nyeshi wati mun na jogo musenu o ko ni yiri wada anofe o sabuge ibe na ka foko dobe do ni bakale bamako oni keme fla o to soro ka dobe do ni keme bamako e milliard chamande o ba soro ka bla akum mun elaji Amadou Jige ma do dugo ni barka keleme ka dafa ko so be wati mun na ay jogo musenu mbara ko obuluda on na nyama ko so be ay munye sonu mbara ay nyashi o fanama transport foko ta fara munye mobile fero ka munye Amadou Jige elaji Amadou Jige ay mbara no numbela jile oke elaji Amadou Jige iliaji temna ka laje munye charge conseiller malien de chargeur munye CMC ayo nyama ya ka 2002 kana bla 2007 ula ato o nyama ya la ibe na ka foko ay bara bele do ko ko obluda ni yakli bala wati mo na munye iwara nga manga ko ko abe wuli ni nche ko fole no elaji Amadou Jige ay wuli ka joke ni nga nyashi munye iwara ma kayira ka foko malika wa camion bele munu meta do ndaka korvari olube sika temetuko mun na munye iwara ka soro kele rebe ubesika temetuko mun na iwara hira fe kana fo ba mo nyaare ka soro munye gele fo o maya ala anere belu kume kuma akonu numbala dilena ko nunu besika nyatuko mun na malido on besika lafia o soro to mun ako munye elaji Amadou Jige ayeni njoro bele ko ayoke akoni ya jetemna kalaje mado mamun kundo abenyina kosobe wa mamun kundo sangani wati bala dilena anga benko de kadaye elaji Amadou Jige mado mamun na koni kume fantanu yatimew dese bato akumbo olu bala dilen koni ko odeme fatileba koni munye Mamadou Fofana ako munye elaji Amadou Jige bele koni atari dan wati na ametiga dugode ke alaka nyina ala alaka yafaka ma ani alislam su bala jile alaka yafaku bala jile ma beti karo ka fo elaji Mamadou Jige ambi duwabu de ke ka fo alaka belebele alaka darosuma ayan ko mina alaka noya ana beta je mima alaka bela jile nya kan tan do kono e boka Abu Safna jara wati sebe korosira